ba yirigwa de bɔr'u ka dugu la Menaka ani Gawo mara la u ka sow n'u ka baganw ani u bololafɛnw cɛnnin kɔfɛ dankarili mun kɛra marisi kalo la ni laseli kɛra u ka adamadenya hakɛ lafasabaga ale ka sɛbɛnfura kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ni dankarili minnu kɛra ko a kun ɲɛsinnen do daw sakuw de ma ko Mali dugukolo fan caman de porokotola ka bin jihadiwale jɛkulu État islamique mun bɛ Grand Sahara la ale ka mara kɔnɔna la Jehan Hari Human Rights Watch mun bɛ farafinna olu ka bilasiralikɛla ni o ye adamadenya hakɛ lafasa kulu mun bɛ farafinna u ka sɛbɛnfura mun bɔra ko jihadi jɛkulu Mali jamana kɛɲɛka ani kɔrɔyanfan na ye dankarili jugu de ta ani minnu kɛra ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛsin dugu dɔw ma ni ka fasojamaw faga k'u ka sow jeni ani ka taa n'u ka bololafɛnw ye a ka kuma la a ko Mali gouvernement kan ka dɔ fara a ka cɛsiri kan yaasa ka se ka dugulamɔgɔw minnu binna ni dankarili ninnu kɔnɔ ka se k'u lakana ani ka se ka dɛmɛ don u ma ni kumakan ni Mali jamana ka fanga ka kumakan bɛɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mun y'a yira k'a fɔ k'u kɛlen n'u ka se sɔrɔ jihadi jɛkulu kan kabini gɛlɛya firila Mali kan san 2012 ani k'u ye jihadi jɛkulu caman gɛn ni kalo laban ninnu na ni jɛkulu in ko dankarili kɛra yɔrɔ 13 de la wa ko a kɛcogoya bɛɛ ye kelen ye Inkala Fan ni ale bɛ Menaka mara la ko marifatigi cɛ caman de sera mobili kɔnɔna la ani moto marisi kalo tile 28 u ye fasojama mɔgɔ 35 o de faga sɛbɛnfura ka laseli la u ye bagangɛnna dɔ fɔ ni o ye san 55 ye o ka seereya la Human Rights Watch ko dankarili fanga bonyali ni kalo segi laban in kɔnɔ bɛnna ni Faransi finitigilakaw taga waati ye ka bɔ Mali la duniya selege 4 ni o ye MINUSMA ye o ka bolofaran bɛ Mali kɔnɔ k'o kan ka dɔ fara a ka larawuli baaraw kan a ka poroporoli avion pani kɔlɔsili baaraw ani u ka kumaɲɔgɔnya ni sigida mɔgɔw ye sɛbɛnfura in ka kuma la an ye welewele bila Mali saradasiw ka kunnafoni disoba ma ɲɛmɔgɔ Diripa yaasa a bɛ se ka jaabili kɛ ni jalakili kuma minnu talen do ka ɲɛsin saradasolakaw ma nka a ma sɔn an ka ɲininkali ma